ana lamini na bolona dugu mali kono mali ko kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliman dɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn nin dana in ma gosi a bɛ jamana kunnafoni de maa na kunnafoni maa ko fɔ i wakilu kɛ kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw ye dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura donkew Boubacar Sidiki olu ka wuli ka jɔ de bɛ na ni kunnafoni sɛbɛnni ye sɛbɛnfuraw kɔnɔ n'o kɛra ka ban Boubacar Sidiki k'a dɔn o ye fini kane ye o kɔrɔ ko anw yɛrɛ k'an wakilu don sɛbɛnfuraw la u ye min ɲini u ye min sɛbɛn an k'o lakali o lakali de bɛ kɛ sababu ye jamana den fanba ka jamana kunnafoni sɔrɔ sabula kunnafoni ninnu a taasira ka ca a bɛ politiki kuma fɔ jamana kunkanko sɔrɔ kuma kabako kuma hadamadenya kumaw Boubacar Sidiki nin damanda de bɛ fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnfuraw kɔnɔ Boubacar Sidiki na anw sigira ka ban don dɔw la i b'a sɔrɔ sɛbɛnfura ye den 40 den 50 Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen se ka kuru ka kalan heure kelen kɔnɔ nka n'an ye sɛbɛnfuraw woloma k'u kɔnɔna lajɛ kuma minnu b'a la anw yɛrɛ ka faamuyali la nin bɛ sɔn ka kɛ nafa ye jamana denw ma an b'o de kalan Boubacar Sidiki n'o kɛra ka ban bɛnkan mana kɛ an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn bɛlɛ ni ka n'an sigi i k'a dɔn min ɲɛ cɔrɔna Amɛri Camu to a la so ye n'o kɛra o b'a sɔrɔ Sylvie ale kelen bɛ ka kamera jɔ an kan a b'an jaw ta sɔgɔmada in na min ye kuma in ye a n'a taabolo ni fiɲɛ tulukala o bɛɛ bɛ Amadi Jakite bolo ale de b'ara k'a munumunu san b'a sɔrɔ Tijani Hami bi Gabon Libreville ale bɛ se k'an sɔrɔ télévision sanfɛ canal kan Boubacar Sidiki o sababu o ye o bɛɛ dalu bɛ n k'i ɲininka fulakɛ bolo Boubacar Sidiki an bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin ye dɔnka ye taalen ɲɛfɛ Boubacar Sidiki hali n'o y'a sɔrɔ sɛbɛnfura ma bɔ o kan ka faamu sabula sali tile 2 walima tile 3 o na kɛ bi ye kunun ko baara ma kɛ tile 3 cogo di a ma daminɛ seli ma kɛ juma wa juma sibiri kari bi taa tile 4 ye wa n ko sali tile 3 sali don t'a la o ni seli dɔw ma jate o ma jate e b'o ta cogo di sisan Boubacar Sidiki a mana tigɛ Dawuda da la juma ni bi tile joli ne tɛ jigin e la sa e ka lahiya sɔrɔli gɛlɛyara ma cogo min ne tɛ jigin i la Boubacar Sidiki an n'a ɲini Ahmed Jakite fɛ a ka donkaw woloma an yɛrɛw fana sigikun ye min ye an n'o fɔ lamɛnbaaw ye o bɛ bɛn Boubacar Sidiki n taara nana dantigɛli caman dɔw la Boubacar k'a dɔn lamɛnbaa jɛkulu cɛman ni musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ yɔrɔ surunama yɔrɔ janama Boubacar Sidiki i k'a dɔn an ka kunnafoni gafe ni o ye kunnafoni di waati ye an b'o kɛnɛ de kan Boubacar Sidiki k'a dɔn ni nin jɛmukan in daminɛna fɛn damadɔ bɛ yen i b'o den mɛn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an bɛ sɛbɛnw don a fɔ Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen min bɛ k'an fɛ a bɛɛ bɛ kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ na sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ Boubacar Sidiki an b'o de lakali Boubacar Sidiki k'a dɔn sali kutuma an b'o kɔnɔ kabini ayiwa sali kɛra juma don fo ka se bi ma an ni lamɛnbaaw kuma ɲɔgɔn sɔrɔ an b'u ladɔnniya sɛbɛnfura ma bɔ bi Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ma bɔ kunun a ma bɔ kunnasini sabula sɛbɛnnikɛlaw nin ye laada y'u fɛ sali maa se dɔw bɛ don a kun kelen kɛ lafiya bɔ la Boubacar Sidiki k'a dɔn nin fana ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'a bɛ wajibiya anw kan a lamɛnbaaw an ka san bɛɛ foli ta k'u sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki ani minnu bɛ jɛ an b'u fo minnu b'an dɛmɛ Boubacar Sidiki ani minnu bɛ jɛ baara la an ka foli bɛ se nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min ye arajo jɛkafɔ ɲɛmaaso to a la Boubacar Sidiki arajo tigiw to a la baarakɛlaw to a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛmukan min n'an bara k'a kɛ n'o ye gafe kɔnɔko ye maa minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka émission ni ka tɛnku an bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin ka sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin Boubacar Sidiki k'a dɔn lamɛnbaaw ma minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan ni sa kɛra 100 ye an ka jɛ ka sali min ye hɛrɛ ni baden ye Ala k'u mɛn k'an lamɛn Ala k'an yɛrɛw mɛn kɛnɛya Boubacar Sidiki k'a dɔn ka kunnafoni lase u ma Boubacar Sidiki k'a ɲini Ala fɛ fɛn o fɛn n'o bɛ lamɛnbaaw tɔɔrɔ kunnafoni jugu la walima kumakan jugu la Ala ka n'o bɔ an da Boubacar Sidiki k'a dɔn lamɛnbaaw fana u ka kɛ tulo kunnadi ye lamɛnliko ɲuman Boubacar Sidiki i k'a dɔn arajo jɛkafɔ san 40 ko kuma an b'o de la sigikura dama jɛmukan in daminɛ ka se bi ma san 30 ko an b'o de la Boubacar Sidiki k'a dɔn arajo jɛkafɔ a sigili ka se bi ma san 40 kɔ maa minnu ye jɛmukan in kɛ Boubacar Sidiki a caman b'a la olu tɛ bilen Seydou Tarawele bamanan hakili bɛ jigin a la min ye Jɔrɔmu Jara ye hakili bɛ jigin a la Boubacar Sidiki k'a dɔn minnu y'a kɛ ka taa ni u balolen don Georges Seydou b'a la an
Amadu El Konare bala wakati siriki k'a dɔn olu minnu ye baara wɛrɛ kɛ n'u t'a nɔfɛ bilen an b'u fana fo k'u waleɲumandɔn minnu kɔni dununa ni saya ser'u ma an bɛ dugawu ɲini lamɛnbaaw fɛ an bɛ dugawu k'u ye ala k'u hinɛ ala ka yafa k'u ma n'i ye jɛmukan in daminɛ ta k'a lajɛ bamanan Seydou a jɔyɔrɔ barika bonyana na kojugu sabula i k'a dɔn k'a sɔrɔ maa ma fara an kan ne n'ale fila sa kalo 12 an de tun bɛ jɛmukan in kɛ wakati siriki n'ale tununa an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ an na ni ka yafa k'a ma Bouakari kuma man di da kelen na i bolo bɔgɔ ka don kan tɛgɛ don cogo di sɛbɛnfura bɛ n bolo ayiwa naam karamɔgɔ Tunkara i y'a fɔ cogo min na e ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban min ye an lamɛnbaaw ye cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ walima minnu bɛ jamana kɔ kan lamɛnlibaaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnliko ɲuman na bawo min y'anw ka baara ye n'i ye baara in kɔni kɛlen k'a ɲɛ bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ an sinsin bɛ fɛn min kan o de ye sɛbɛnfuraw ye n'o ye Dabaji karamɔgɔw ka wulikajɔ ye n'olu ma gana bɛɛ diɲɛ don n'a dugujɛ anw bɛ wulikajɔ kɛ studio Corona bɛ caman tɔ la so in kɔnɔna na yan ka fɔ fiɲɛ sira sanfɛ min bɛ laseli kɛ ka bɔ Kurufina Nord la fiɲɛ tuguda kɛmɛ n'a tɔn 7 jɔja fi suru i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nɛgɛw kɛrɛfɛ o minɛlen bɛ Ahmed Jakite fɛ nɛgɛtigi ka taa se an jaw olu ka se ka folofolo min ye YouTube sanfɛla ye ka taa se Facebook ma maa min kɛ mɛ k'i wasa don o la o de ye Sylvie Dako i yɛrɛ ɲɔgɔnna Sylvie Vartan ale kɔni sanga n'a ka waati Sylvie a bɛ yɛlɛ la ten dɔrɔn n'i t'a dɔn foyi faamuya ko in na n'i tɛ Sylvie Vartan dɔn c'est une chanteuse française dans les années je crois 78 79 dɔnkilidalaba kun don Sylvie Vartan ne y'a tɔgɔ da o de la dɔn ka di nin fana ye dɛ a ne ma deli k'a ye o la hali sisan ayiwa naam min ye Buneniku ye n'o ye YouTube ani Facebook ye ale kɛn bɛ k'i wakili don o la n'o ye Sylvie Dako ye k'a fɔ lamɛnbaaw ye k'a fɔ min ye san ye n'a ye 100 bɔ an ka jɛn ka seli ɲɔgɔn fɛ k'a minɛ san ko seliba kana se ɲinɛn ta ma anw ye kuma minnu kɛ a kɔnɔna na fili o bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'a sɔrɔla an filila ka yɛlɛma min joli kan anw ma a lawula kama an bɛ hakilima deli kɛ ka ɲɛsin u ma u ka an tɔ deniya ye bon anw tɛ kuma bɛɛ lajɛlen fana dɔn an b'a la ka kuma kalan halisa ka ɲini u fɛ min ye hali busa u k'u tɛgɛ don arajo in kɔrɔ min ye kɔkɔrɔmadoli ye manjɛw sira fɛ k'u wakili don o la waasa min ye an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo min ye laɲini caman ye o bɛ sabati bon Sidiki i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ i k'a dɔn arajo so in y'a f'i ye cogo min an ni minnu jɛra baara la n'a caman ɲɛ datugura a b'a hakili jigin o la bon Sidiki i k'a dɔn min ye Marie Simon ye arajo in directrice kun don ala y'a miniji dɔgɔya min ye Dieudonné Dako ye ala y'a miniji dɔgɔya a ma mɛn an n'ale yɛrɛ ye sali kɛ ɲɔgɔn kan bon Sidiki i k'a dɔn ka taa se maa caman ma arajo so in na minnu ni minnu n'an farala ɲɔgɔn kan n'u tununa bi bon Sidiki a ka ca i k'a dɔn ayiwa min ye Maramu Kuyatew ye o n'a nɔnaw bɛɛ Jérôme Jaraw Sidiki a ka ca ala ka hin'u bɛɛ la ka yafa k'u ma bon Sidiki i y'a fɔ cogo min na o don lamɛnbaaw n'i y'a mɛn arajo tɛ ka sankɔrɔ ta arajo tɛ ka san sɔrɔ maa minnu bɛ lamɛnli kɛ n'olu ka ŋaniya n'u ka hakilina tɛ n'olu ka kuma tɛ bon Sidiki arajo tɛ san sɔrɔ ni ayiwa minnu bɛ jɛ ka na n'u ka ayiwa feerekɛminɛn ye a ye nin ko fɔ a ye nin ɲɛfɔ diɲɛma ka se k'an dɔn Sidiki an k'olu de ma ko partenaire i k'a dɔn arajo tɛ ɲɛ abada n'olu fana tɛ Sidiki i k'a dɔn sanbɛ foli an b'o kɛ ka ɲɛsin u ma Sidiki an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn arajo i k'a dɔn ɲɛmaaso kura n'o ye Buwa Jabate ye i k'a dɔn a n'a ka dangaw olu fana bɛ wuli ka jɔ la kɔrɔlenw ye min kɛ i k'a dɔn o fana ka se k'a ta ka so o dangan u tɛ ɲɛ abada fo bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan fo bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn kan Sidiki o kuma lamɛnbaaw bi y'u fana ka don ye an n'u najɛ ka gafe kɛ an n'u najɛ ka sɛbɛnfuraw kalan an n'u najɛ ka sɛbɛnfura in kalan an n'u najɛ ka bi jɛmukan kɛ Sidiki an bɛ nɛgɛjuru labila u ye ɛlɛ ni i k'a dɔn foli mana kɛ u ka d'an ye nka n'u sera fana k'an bilasira i k'a dɔn a ye nin kɛ a ye nin fara a kan a ye nin bɔ a la a bɛ kɛ kɛcogo min na u ka d'an ye Sidiki o fana bɛ kɛ sababu ye an fana ka ayiwa hakilina sɔrɔ an ka baara taabolo o de la nɛgɛjuru bilalen bɛ 20 24 76 29 20 24 78 78 o ma falen wa o ye jumɛn ye 20 24 98 98 o ka yan Ahmed o ka yan jumɛn in ka ɲi o kuma o kelen de ka ɲi
20 24 20 24 99 24. Donc 20 24 76 29 20 24 99 24. O kuma nin siraw de labilalen bɛ ni maa min bɛ jamana kɔ kan n'i b'a fɛ k'an wele i bɛ 00223 ka sɔrɔ ka nin numéro kofɔlen ninnu dugg a la n'o kɛra i ka hakilina ye min ye jamukan in na an n'i bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ Jakite yanni ayiwa nɛgɛjuru fɔlɔw ka cun ayiwa ko nɛgɛjuru cunna. Allo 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 wa ni sɔgɔma. Allo salamu alaikum. An tulo b'i la. An b'a somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu. Allo. An tulo b'i la. Ma an ce. Jɔn de don. Waalaikum salam. K'a wele ka bɔ Bila. Bila radio so. Naam. I tɔgɔ ni jamu. C'est Jean-Marie Koné ka bɔ Bila. Jean-Marie Koné. Jean-Marie an tulo b'i la. Ne tɔgɔ Jean-Marie Koné. An tulo b'i la o. Foli b'i bolo wa? Foli b'i bolo k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. O diyara an ye. A ka baro ka d'an yɛrɛ yɛrɛ waati bɛɛ an b'a lamɛn. O diyara an ye. Jean-Marie. Allô? Bien. Alors, an b'a ɲini lamɛnbaaw fɛ n'a y'an wele i k'a dɔn a b'an lamɛn téléphone de la n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ komi n'i ye maa min wele téléphone na an ka kumakanw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la a bɛ saniya nka i b'a k'an lamɛn fɛn min na n'i k'i b'an lamɛn o la a bɛ gɛlɛya. Bakasiriki an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye arajoso wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na Mali yɔrɔ bɛɛ an ka foli bɛ ɲɛsin u ma. Salamu aleykum an tile. Allo allo. Marhaba. Korbasi t'aw la. An bɛ Ala tanu jɔn don? Abubakar Ture dɔ ka bɔ Murjan Daba Tunkara korbasi tɛ. Abubakar Ture ka bɔ min? Ka bɔ Murjan. Murjan Murjan oui naam. Daba ortoran tanga. An ke wa Allah tiga Ture. Dampanko nso an gunyi. Dampanko. Ba sintiya. Alhamdulillah Ture bismillah. Mba. Ala ka jamana kɔlɔsuma. Amin. Amin. Amin ya Rabbi Ture. Ala ka tɛgɛ mɛn China. Amin. Ala ka to a ka bila kɔrɔ ye. Amin ya Rabbi Ture. Gɛlɛya min bɛ Mali kan Ala k'a ban pewu. Ala k'a wuli. Amin Allah amin. Merci bien Ture. Ko an bɛ Murujan bɛɛ fo. O bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛn na nin waati la. Merci bien 20 24 76 29 20 24 99 24 radio Jɛkafɔ a minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛ 00223 kɛ ka nin numéro kofɔlen ninnu fɔ a bɛ sɔrɔ k'an sɔrɔ. Awɔ. Le 20 24 76 29
20 24 99 24 radio Jekafo ambalma abi gafe konoko kenekan eleni semevura mabo bi anye kumada daw yerema anga je ka bi gafe ke odo allo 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 Ahmed abi ba foni malawe aywa ambalma amba da klo kan ka fo na ya wele min ye telephone ya aban lamew de la apara kan soro fe minu na bolu toyi e ka don Boubacar Fi ambe foli ni tanuke kan nyashi an lambe bawma min ye ngi manjo yere Boubacar Fi ay Boubacar Sirigi aha a petit client antle allo salam alaikum wa alaikum salam aba bismillah jondo jondo Fajala Kulubali ka bɔ Yangaso. Sadia Kulubali ka bɔ Yangaso. Fajala Kulubali. Fajala Kulubali ka bɔ Yangaso. Fajala Yangaso kaw. Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi t'an na yan. Ayiwa Yangaso aw b'anw sɔrɔ cogo di Yangaso a b'an lamɛn cogo di Yangaso. An b'aw lamɛn ka sababu kɛ an ka arajo faso jigin. Ya donc tiɲɛ yɛrɛ la an b'aw lamɛn kosɛbɛ. A diyara n ye. Ala ka san wɛrɛ jira n na. Ala m'o kɛra. K'an fara san wɛrɛ ye baw kan. Ami. Ala ka hinɛ an ka taabolo la ka fufu ma. Ala m'o kɛra. Ala k'an ka seliw jigi. Ya Rabbi. Ala k'an ka jamana in kolo suma. Ala m'o kɛra. Mais jamana in ta jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔ dɛ. O ye tiɲɛ. Voilà donc ɲininkali dɔ de bɛ an kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ o la. Vas-y. Aw maa fila jɔn ka diplôme bɛ jɔn kan dɛ. E ko k'e tɔgɔ? N tɔgɔ ye Fajala Kulubali. Yarɔ Fajala yarɔ kɔni e ti maa cɔri ni Kulubalilaka tɛ foyi. Bien i ka dɔn Boubacar Sirigi ko ne ni e fila jɔnni ka diplôme bɛ jɔnni ɲɛ e kana kuma ne b'a jaabi Boubacar ka diplôme bɛ ne ɲɛ a kalannen don ne ɲɛ Boubacar e k'a dɔn a ye sɛbɛnfura caman sɔrɔ kalan na nka ne bɛ ko dɔn a ɲɛ n bɛ baara in dɔn ka tɛmɛ a kan fɛn bɛ n bolo ka tɛmɛ a kan n yaalala ka tɛmɛ a kan 20 24 65 29 a bɛ ɲininka de a y'a daba kabadenw allo salam alaikum allo salam alaikum wa alaikum salam Dawa Tunkara naam bismillah c'est Jean-Marie Kone ka bɔ Bila Jean-Marie Kone oui tout à fait e kun y'an wele a ma ɲɔgɔn sɔrɔ awɔ ala ka foli k'aw ye a diyara n ye a ka baro ka d'an yɛrɛ yɛrɛ an b'a lamɛn mais dis-moi Jean-Marie aw b'an lamɛn cogo di Bila an ka sisan kɔni vraiment sura ka se fitirida ma san nana fitirida waati an fɛ yan kɔni sumaya kɔni bɛ yen sisan awɔ ayi n ko a fɔra k'a b'aw lamɛn cogo di de aw b'i jɛ ka fɔ sɔrɔ cogo di Bila aw b'a lamɛn cogo di an b'a sɔrɔ radio faso kanu sababuya la ok d'accord merci bien ko an bɛ Bilaka bɛɛ fo u b'a mɛn merci bien Mali jamana de nu lalemila 20 24 76 29 20 24 99 24 Boubacar Sirigi dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo i ni sɔgɔma an b'a kɔ Taramasi i tɔgɔ ni jamu ani b'a la k'an wele ka bɔ min ne bɛ ka wele ka bɔ Ngaran Baro i b'an wele ka bɔ min Ngaran Baro Kucala awɔ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Koleba Kulubali Koleba Kulubali awɔ Kulubali i bɛ kɛnɛ kan tubarikala n bɛ sansɔn foli kɛ ka s'aw bɛɛ lajɛlen ma o diyara an ye kɔni basi t'aw la ye tɔɔrɔ foyi t'an na Ala k'an ka seliw cɛya amina yarabi Ala k'an ka batow minɛ ami Ala k'u kɛ siniɲɛsigi ye ami tiɲɛ la Jakafɔ b'a f'i ye Ngaran kan bɛɛ b'a la mɛ a ka d'an ye kojugu a ka émission waati yɛrɛ ma se kunnafoni bala waati donc an b'o lamɛn kosɛbɛ o diyara an ye inchallah merci bien an ba Ala k'an to ɲɔgɔn ye ami Ala ka tile yɛrɛ cɛya o ami 00 223 20 24 67 29 00 223 20 24 99 24 voilà o y'an ka numéro ye an mana kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se k'an wele an bɛ sanbɛ foli kɛnɛ kan dɔ bɛ nɛgɛjuru la Ahmed Jakite salam alaikum allo soy bi do kow la baji bɛ fa kow bɛ fa jɛgɛ bɛ caya n'o kɛra mɔnikɛlaw bɛ jɛgɛ sɔrɔ olu b'o feere sugu la sannikɛlaw bɛ lafiya ni dugukolo ɲigina sɛnɛkɛla bɛ daba ta jibi a tɔgɔ di Boubacar Sirigi na dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo masa min ye Mali masakɛlu la masakɛ i jɔle masayale
Allo. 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 Ahmed. Allo. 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 Wa assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Somogo. Wa gene. Ito ko ni jamu. Aban sidibe ka bo yan fulla. Yan fulla. Oh. Bebe kena kono. Na ka mi shaka ritro. Na tena ala ka bulma ka barara. Amina rabbi. Tena mbawla me kuji. O jaranye. Tena ga sa aba na gere ready. Ya rabbi ala ka bulma ka barara. Ateta ko. Ala ka sama le radio. Ami. Anta foli. Foli jaranye. Merci. Kadal be bot bele jele tlo kan ka fo awso lembe radio jeka fot la bi ina fo la dala fo la gafo de wiye damaji karamo ye ube sebo fro nyege na abe bo on mana soro amba sebe koro kala gabi fana ni ata ka laje mi ye sebo fro ye gafe ma bobbi on beto el lajeli ma kono la sa mi yani esininche mi ye bi koni ni mami ngeme ga nyon soro kene konna waso baji no ye karamo da watu ngare ko femba ko 20 24 65 29 20 24 99 24. Allô, salam alaikum. Assalamu alaikum. Ba bismillah. Allô, ito ko ni jamu. Umar Jara. Umar Jara. Kabomi? Kabo Bore. Bore be mini. O be fani me fe. Donga marala. Doazan. Jara, bismillah. Ambe ala tano aba radio jeka fo soro chugo di bere ye anta so teme yango sakon comme ne gonte ne bi bomo ko de ni arina anta so ne ba la me yande ko wonta fo fe ma la ma kadi ko so be ko e ba la me abo internet fe we me iba no ko ami soro canal fana kan canal sans fait ami soro canal kan awo Basse Jara, Allah qui met quand la main. Ah bah merci bien. 20 24 65 29. Allô. Oncle. Somo. Amba. Jondo. Yuba konare ka bon Jara. Yuba konare ka bon Jara. Ziara. Odo. Jara be mi Mali kono. Avec katu kofe. Katu kofe. Kosebe. Nam, bismillah. Namala mesakani wati. Aram shakane ko jugo. Ziara ekene ne ba lame wa yalma ziara ka be ba lame. Njala ka bele jere ba lame. Aywa base o jara ni. Mala me façon ça fait. Façon quand? Façon nyata d'accord. Ça c'est la radio de Cédoula. D'accord. Barata bulukain. Merci bien. Iniche. Ala ka demonke. Amin ya rabbi. Ka claratia. Ya rabbi. Balari ambada lamebo tlokan e ka don ba lamebo ye tiye nga angu mi ma to kana suggestion o de o ka tlandi awo ku ka tlana fana di baraka amba fa ka kan ka chugola ay ni ngala kana ni ngala do fana fo bi janyo ko sobe 20 24 76 29. Allô. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aji tabatungara. Naam. Bori. Ante. Aba, somugo bedi. Toro fuitana. Ade boya bedi. Ambega gene. Ambe duwa laka shankama irana. Ami. Laka inan tabaula. Amina rabbi. Laka yafo bema. Ami. Laka mari kuroshima. Ami. Memboro karigado. Ne bus. Kuma. Atola gali angata. Kuna watu ngara nite. Aglowila. Jara waji ko bebe ka labo sha. Ban foli be jara waji ko be. Jala koroji way anga foli buye. Dama dungara. Nam. Aka jamungan gadi ko jugu. O jaranye. De fo fori ti jamungan na. Merci bien. Jaga fo. O ya ngara joye. Aywa tabarakallah. Ala ka here jambe. Amina ya rabbi. Dungara. Awa. Aglere. Ngani tan sanji bena. Dugolo be nyigi. Allô. Amalanga ni sokoma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Somugo. Awa jaga foto. Jaga foto. Anga fuli ba ye. Ito ko ni jamu.
Bakari Soare Basaro. Bakari Soare. Awo Jijeni. Jijeni. Awo Amaga Jega Polame. Aw jaranye. Oh. Foli bi bolo. Awo foli be mulo. Oh, ibe kenaka. Alaga na selu caya. Amina ya rabbi. Alaga so nyonganye. Amin. Alaga na jamana kolosuma. Ala mo kera. Alaga na jamana kantaye. Ya rabbi. Jamana jugu ala ku mbalo. Ala ku halaki. Mbamen te banife mbamen te jamana fe ala kana yara kilefe. Ya rabbi. Anga foli do. Merci bien. Alaga na selu caya. Amina ya rabbi. Amin. Alaga na nyonganye. Amin. Ani ce jega fo amega la na jigenia. Merci Jijeni Ika don colonel Lassana Tamba abe lafiya bola anga foli baye. Ya do ale ba ndeme kosebe bila. Ika don aye kunafoni sama. Ale ka suggestion mi ale ka hakilina mi. Halibi ale ba don ambara ka jamana indeme ambara ka armée deme halibi anga laje ka do fara ka do armée deme ni kan. Anga laje jamana kanu anga do fara ka. Sabla surasu deme anga do fara ka bi kɛ sababu ye hali bi n'a ka bi sebaya ba min n'an b'a ɲini an k'o sɔrɔ an sɔnna a ka kuma ma an yɛrɛw bɛ hakili jagabɔ la ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi kɛrɛnkɛrɛnnen jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min ni nin tɛ ɲɔgɔn ye sira la min bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana a dɛmɛni ani sɔrɔsiw dɛmɛni ma o hakilina banna ni ala sɔnna mon colonel an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye 20 24 76 29 allo salamu aleykum. Alaikum salam. Mba, bismillah. Mamutu de doa. Awo. Aba San. Hein? Iba Maman San. Oui, Abba, on t'écoute, tu es en direct là. Ouais, Korodaba, ça va? Je vais bien, et toi? Non, tout va à merveille. Bamako Bedou. Ambian. Djegafo Lamebodou. Non, ça va. Sankono, Mali Kono, Ani, Mali Kofe, Bamako, Bella Gile. An bɛ foli bila ka se bɛɛ lajɛlen ma lamɛnba cɛman ni musoman bɛɛ surtout an yɛrɛ sankaw mun bɛ yan bi an ye seli kɔni ɲuman kɛ an ni ka sɔrɔ degun dɔɔni bɛ an kan parce que Tomiya mara mɔgɔ dɔw bɛ an ka dugu kɔnɔ olu kɔni ye seli kɛ ayiwa karasɔri de la u natɔ san Allahu akbar tele taara bin u kan n'o iro daga ye ko i ka dɔn k'a fɔ o bɛ Timisa mara de la sinon daba o kɔfɛ san kɔni alhamdulillah an bɛ labɛnw na Sangɛmɔ yɛrɛ labɛnw fana bɛ sen na parce que Sangɛmɔ ye le 12 ye le 12 quoi juin le 12 juin ni ala sɔnna o sera ka ban Sangɛmɔ o sera ka ban an ka premier ministre yɛrɛ ale yɛrɛ fana kan ka na Sangɛmɔ la ayiwa ani ministre fila ka fara ale kan donc programme bo o de kan sisan sinon san yɛrɛ kɔnɔ bibi na sangaden caman nana seli kɛ an fɛ ka se ka seli diya an bolo Jamil Bitar taara non Jamil mana Jamil Bitar mana Madu Traoré Dadu ale fana ma se ka kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ Dadu ouais Dadu Douane ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ a bi labɛn na ka na Sangɛmɔ kɔnɔna ayiwa ni ala sɔnna an yɛrɛ bɛ ye sen n ko n'a natɔ a ka daba t'a bolo non an yɛrɛ bɛna ɲinan t'a la inchallah n y'o fɔ a ye n k'a ka daba t'a bolo ka na daba n'i nana i bɛna Madu don centre ni karante la ayiwa parce que n y'a faamu wallahi daba t'i nɛgɛ n'i nana centre ni karante la i bɛna Madu Traoré sɔrɔ yan a dafalen an tɛ taa maa so maa de bɛna an so ayi an tɛ taa maa so maa de n'an dugu koyi an kɔni an tɛ taa maa so koyi maa de n'an dugu ayiwa parce que merci bien donc an ka foli bɛ bɛɛ merci Aba ka sangaden bɛ wele sabula premier ministre natɔ bɛ jeudi don avec 2 autres ministres. Ok. O bɛna environnement ani Sangɛmɔ la. Super, merci bien. Daba ala k'aw fana mɛn an kɔrɔ. Ala b'an dɔrɔn ɲɔgɔn ye. Centre ni karante la parce que daba n'a fɔra ko radio centre ko Aba bɛna weleli kɛ sangaden bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Bɛɛ b'i tulo ma jɔ walayi. O ye tiɲɛ. O diyara ne ye parce que u bɛ tila ka weleli kɛ an y'i mankan mɛn radio Jɛkafɔ la an ka dugu kibaruya la vraiment an b'i fo. A diyara n ye.
vraiment bi je ka fo yɛrɛ bɛɛ fo. Merci. bɛɛ ni ce ala ka san wɛrɛ jira na ala k'an fara san wɛrɛ ɲɛbɔ. Ya Rabbi Allahu amin. Merci bien. Le 20 24 66 29 20 24 99 24 Youssoufou Touré Anika message sur la Silenge. Merci bien. Et alors aïe Ndi Makoui. Non, écoute. Non, donc c'est-à-dire que le morceau là, donc il est non, ah, mais il a. Non, Antley. Allô? Hey, Ahmed. Bien. Le gars accompagne maintenant. Le soliste là, Apollo de Tito. Parce que, il va dans Boatsiri, il est temps qu'on en parle. 20 24 67 29, 20 24 78 78. Allô? Bien. Voici qui a donc bien là-bas pour Chara, Halibi Alaka c'est vrai. On donne nous un andi ou un ballon au lieu de vie donc les daoula. Sangabo l'eau de la vie. Voici qui est donc Gamine Gila Chama, Anyabala Obe, et réseau Nanani, Tieni Chamani. Voici qui est donc Beko, même Mami Ver, Bedikafa, or ni fo nyera dama blala noana. Yaro koni folikelo ni do lo bi noana. Ah, ni fanu blala noana. Yoro fo nyango bina halbi ala ka kilima ndam assalamu alaikum Antley allo salam alaikum Jondo bien alors Bakar allo ki kana kafa benente musola gisel muso mi maso kafa ma allo Enso. Allo. Antlo bila. Ito kani jamu ani bala ka wele liga. Allo. Toy antlo bila. Ito kani jamu. Saba. Ibe radio mi bi kera fe bo iba volume datugo. No ta yo fam. Voilà, il va radio d'être ka kuma téléphone na. Suala kita. Kabomi? Suala kita. Kabomi ni? Kita suala. Oh. Nikem foi. Qu'est-ce que tu dis 20 24 66 29 20 24 99 24 ambalma na ya wele abaraka alame radio mina walma machima femina abo datugo ka alame telephone na mikuma do be nega jurula assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah nam kamari wonde mo mani ngolati koliti sogo radio makakutise promoteur tabagoto kenywa mara la communauté radio filizi do était manyena ma foi ka bonguna daba mena même faut vraiment la jamu ko danta la koy yo depuis jan fo Sénégal yo bébé ka la mais vraiment la jamu ko tagablo kay kusobe aywa suso kata et sort fa fe ko kuna vraiment nama ke lu membe banani walebe yo bon vraiment nere be kondono krengerni ko nyati yere ma tabla nyere tagata je sindo rande ma na tagani sagola la moblo la kuzobe aywa suso mais fanar be sosolo la ja ini la ke ko jon sinte go ga di borioro jon ini ga ke jon senga di borioro jombe bol ga jonto ka boli ka jonto ne ko diboli le jeli on diboli afore kata boni fo soldat ko mata vraiment ame poli diamma merci bien ado ke jamana ya rabbi ala ka nga jamana ko losuma iyo sizo ala nyamo ko deme ala ka ay si taga nyafe amin sizo ala ka jigu malo ba sizo sawre selibe se to ka soro mali ni Niger ni Burkina Bekara tenkele ka anga jamana fura ka je fas ne ala sona inshallah ala ka yere mais encore no vraiment nga foli do ga nya sawma ambe ka la mais sabako to ya no ko tobe merci bien
Merci. Le 20 24 67 29 20 24 99 24. Domaine Gajurula. Allô? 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 Dongili daba. Suba! Tunatige mancha. Tunatige ini. Muye jajienye. Ale mi ya Maria Musola. Binki. Jere sari ya soro bi ina nyati ana nyaje. Ni kere muso. Ki kana kafa. Kafa benente Musola. Giser Musola. Allo. Kafa. Allo, Antle. Amba somogo. Ko bashin Ito ni jamu ani bala kan wele ka bami. Kenyeba Kambasi Soko Kenyeba. Kambasi Soko. Ouais, commune de Stakli. Wago. Sizologa nunu ngoni. Ma ko tamba sidoro. Tugara ko bashin te la. Ibonda sizologa te mokodi. No alla jamu ko al kadide. Yo, sizo. Aywa. Mballa me radio wasale le fe dijan quoi. Yo. Radio wasa be jija no be ni sodiani kusobele mbe alukonton ke ifana no konton kusobe. Aywa, merci bien sizo. Albi alitimina dia dongo kusobe albe information men di rama ben wasane ne kusobe. Aywa. Amba konton na ndinga tungara ke rame. Itenge jole ko ri ngolo ni mawulito. Merci. Merci bien depuis Djidan. 5, 20, 24, 67, 29, le 20, 24, 60, 20, 24, 99, 24, bien sûr. De pasa ni ka bɔ kai aminyan waka abi san gɛmɛ a b'o bɔ bi o dafale b'a la a ɲɛ ma tiɲɛ a ɲɛ ma tiɲɛ tulo ma tiɲɛ hakili ma tiɲɛ bɔsiriki k'a sɔrɔ don o dara fɔ a ka so a ko a ci don da ko n ka dugawu kɛ jamana in ye ko n k'a fɔ jamana dɔ ye ale haminya a bɛ dugawu kɛ jamana in ye a ko ala ɲɛna ale ma kojugu a ko ala ɲɛna ale ma i ye kuma in faamuya ni ala ɲɛna maa min ma fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ a ko a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin bani ma Usman Madan Sherifa Aidara b'ale bonya ka se hakɛ min ma ala de b'a dɔn a k'a bɛ dugawu ɲini a fɛ a bɛ dugawu k'a ye 20 24 76 29 20 24 99 24 allo ah oui ça va Jeka Fodouin non yo bon c'est Sadiola de quoi c'est le directeur de la radio de Bambouk de Sadiola. Oui, on t'écoute monsieur le directeur. Bon, de toutes les manières, mais d'abord Kamarakou. En force à Fourlaï. D'abord Toumarakou plutôt. Nam. Bon, mais d'abord Toumarakou. Yo. Kafo Sadiola Kaoubevafou. Yo. Donc, Belgique la MELA à partir de notre radio communautaire, Radio Bambou. Radio Bambou, d'accord. Donc, Almami ni maire ni CB ni commissaire de police, ou bien police. Anga Foli Boubé. Donc, vraiment, on doit au Kawi. Merci bien. Vraiment, encore maire à Radio La Foi. Aïwa, ala Moukera. Vraiment, je connais tout le directeur de la radio de Sajola. Merci bien, monsieur le directeur, merci. 24 66 29 20 24 99 24 dɔ bɛ nɛgɛjuru la Bouakari. Allo. Amba ito ko ni jamu. Assalamualaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ito ko ni jamu ani bala kan wele ka bɔ min?
Allo an tulo b'i la ne tɔgɔ Haruna Sidibe ka bɔ Selenge. Haruna Sidibe Selenge Ka bɔ Selenge. Vraiment aw ka émission ka di n ye n bɛ to k'a lamɛn. O diyara n ye. N b'aw fo kosɛbɛ. O diyara n ye. N bɛ Daba Tunkara yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo. A b'a mɛn a tulo b'i la. Awa. Ala ka dɛmɛ kɛ. Ami. Ala ka jamana kolo suma. Ami. Awa. Merci Haruna. Bakar an b'an ka bamanankɛ fo ka bɔ Welesebugu. Jonathan. Radio Wasulu radio tɔgɔ Jitumu. O do kɛ. Radio Jitumu a directeur min ye Jonathan ye. Bamanan yɛrɛ yɛrɛ min ye awa Welesebugu n'a lamini. Jonathan kelen don. N tɛ dugutigi fo n tɛ commandant fo n tɛ CP fo n bɛ Jonathan kelen de fo. E tɛ maire fo. N tɛ maire fo. San o san cikɛ maa ban ale de bɛ ɲɔ bɔrɛ da ɲɔgɔn kan ka tigɛ bɔrɛ d'a kan. Jonathan ni ɲɔgɔnna cikɛla tɛ yen. Kɔrɔfɔ filɛ dɛ. Maa si tɛ a kelen kɔ. Sayi an tile. Allo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Bisimila. Nba taa. Nba. Bois Jabate fakɛ don. Ça c'est Jara. Ni Gwandege kɔrɔkɛ don, b'a dɔn. Bokar Sidiki grand-père don. C'est le grand-père de Bouakar Sidiki. Donc i bɛ lahara de ka to k'an wele sa. Et tu es le père de Bois Jabate aussi. Jara. Donc i b'a la ka kuma an fɛ k'i to fan dɔ fɛ quoi. Ayi dɛ n tɛ fan dɔ fɛ n bɛ yan nɔ n dɛsɛra k'aw sɔrɔ de sɔnni n tun bɛna taa aw kama. Aw ka foli don. A foli diyara n ye. Merci bien Jara. Ala k'aw bolo mɛn a la. Ami. Ala k'an ka jamana basigi. Ami. Ala ka hɛrɛ sura an ka jamana in kan. Ami. Hɛrɛ min sɔrɔ dɔ sɔrɔ hɛrɛ min na. Ami. Ala k'an jugu malo. Ami. Ya Rabbi. K'u yɔrɔ janya na. Ami ya Rabbi. Aw ka sanbɛ don. Merci bien Jara. Merci. Aw ka radio kɔni n y'a kanu kosɛbɛ. Wallahi an b'o dɔn. A kɛra yan ye o a kɛra Europe ye o. Awɔ. N tɛ taa kɔ dɛ. Merci bien, merci, c'est gentil. Merci beaucoup. Merci. Bouakari. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Allo. Allo an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu ani b'a la k'an wele ka bɔ min. An b'a somɔgɔw. Nba i tɔgɔ ni jamu. O diyara n ye i tɔgɔ ni jamu. Yakuba Jalo Sikɔrɔni. Yaku i bɛ kɛnɛ kan. N k'i bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Folikan jumɛn b'i bolo sanbɛ jumɛn b'i bolo. Ami. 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 E min b'a kɛrɛfɛ e tɛna téléphone minɛ siɲɛ kelen ka kuma. N ko min b'i kɛrɛfɛ i b'ale tɛ téléphone minɛ siɲɛ kelen ka kuma. I ni baraji. Bouakar i k'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn min bɛ sport kɛ a nana Cheikh ka ci fɔ an ye. A tɔgɔ de tɛ Cheikh Jara. Cheikh Amala. Cheikh Amala, inspection du travail. Inspection du travail, c'est le patron de là-bas. A ye ɲininkali kɛ ko ani ne ko jɔnni de ye patron ye émission ye patron ye n b'a fɛ i ka jaabili kɛ n t'a fɛ ka kuma. Non, moi je veux que tu répondes. Ayi i jɔ an bɛna ɲininkali min fana k'i la an bɛ nin jaabi ni taabolo kɔrɔ ye wa ou bien kura. On t'a posé une question. Qui est le chef de cette émission? Mais c'est moi. Boy Gena. Tu es renvoyé à partir d'aujourd'hui. Bois, prends note. Je lui mets dehors. Merci. Le 20 24 76 29 20 24 99 24. Allô. John Do. Mba.
allo allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh base toro fita na ito wani jamu alhamdulillah ala san chama irana ami ito wani jamu bay bogar jara bangon farada tele bay bogar jara jara ga be kina kono ala san chama irana amina rabbi ala ga amna ko noya ami ami ala ga an sutura ami ala ga jamana basi ami ami ala ga ina tabawla ami ala ga yafahu yarama amina rabbi bayara ni kan ta dongono ami ami kirengera ala ma ga mi to la mi akari turo o jara nye ala ga hera kan be ami ala ga jamana basi ami ami amna ko bela jelen no ami ami rasul aga polido foli jara nye merci jara Vingt-quatre 76 29 an balimaw a suwalen bɛ arajo jɛkafɔ la an ka gafe kɔnɔ ko kɛnɛ don sɛbɛn ma bɔ an ka mɛn ka samɛ foli bolo da an lamɛnbaw n'an ni ɲɔgɔn cɛ allo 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 salamu aleykum waleykum salam bisimila i tɔgɔ ni jamu Samba Sidibe nɛgɛla Samba Sidibe nɛgɛla nɛgɛla Samba Sidibe nɛgɛla Samba Sidibe nɛgɛla naam an ka émission ka di kojugu yɛrɛ de ayiwa ala k'an mɛn si la ami ami an ka bila kɔrɔ ya kana bila bana ye ya rabbi ala k'an ka sanw caya ami san caman caman an kɛnɛ ko seli ala m'o kɛra san sini san balawu ma ami ami ka san hɛrɛ d'a ma ami ami merci bien Bɔr i k'a dɔn an bɛ dugawu ɲini lamɛnbaw fɛ i k'a dɔn an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an baara kɛ ɲɔgɔn ye journaliste Seydou i k'a dɔn an n'a jɛra baara caman na radio jɛkafɔ la bi gɛlɛya y'a sɔrɔ a ka baara kutumu kɔnɔ Bɔr Sidiki k'a dɔn an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ni ka Ala deli ani faamaw ani kiiritigɛlaw ni sariyatigiw k'u deli i k'a dɔn Ala yɛrɛ jati kama ni mɔgɔtoli min bɛ se ka kɛ walasa ko in bɛ nɔgɔya cogo min an b'o deli kɛ maa o maa ni i y'an dɛmɛbaa ye i k'a dɔn i bɛ fara an kan ka deli kɛ i k'a dɔn journaliste Seydou a bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogo min ka taa a ka denbaya la i k'a dɔn n'o kɛra an bɛɛ lajɛlen nisɔndiya sabula a na anw jɛra an ma fara kɛlɛ la an ma fara ko wɛrɛ la 20 24 76 29 allo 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 salamu aleykum salam awa jɔn don Kulubali Adama n bɛ ka ɲini di fɛn fɛn ka dɛsɛ n ma se k'o sɔrɔ a mɛnna. Oui, Adama Kulubali sûrement maa ka ca d'accord. I b'an wele ka bɔ min? A sɔrɔli ma nɔgɔ. I b'an wele min? N b'a wele ka bɔ Saro de nouvelle cercle don ka bɔ Kemasina cercle la mais Saro yɛrɛ sera dama cercle ye quoi. Ah, ka bɔ Kemasina cercle la. D'accord, ok. Merci bien. Bismillah. Nam. Bara aka émission ka d'an ye. Ayiwa. Ala k'an ɲɛna ɲɔgɔn na. Ami. Ala ka émission kɛ sɔrɔ fɛn. Ami. I Kulubali an bɛ bɔ tunkara la diɲɛ Kulubali ye. A fɔ safurula ya kuma mun kɛra. Taa n jamu kɛ denmisɛnnin jamu ye tuguni. Merci bien Kulubali k'an bɛ Kemasina n'a lamini bɛɛ fo. Allo. Allo Bokar an sɔgɔma. Amadu sɔgɔma somɔgɔw. Ko Daba sɔgɔma. Daba tulo b'i la. Awa. I tɔgɔ n'i jamu. Tɛnɛman Kulubali don ka bɔ Lasa. Tɛnɛma Kulubali. Tɛnɛman Kulubali. Tɛnɛma Kulubali. Ni Dirisa Kɔnɛ ni Ci Kulubali fɛnɛ sigilen bɛ k'a lamɛn yan. O diyara n ye. K'an b'u fo. Donc aw ye émission fɔ cogoya min na ka sanbɛ kɛ mais mɔgɔ caman ma a ka hakilina faamuya. N'o ye k'a dɔ fara a ka hakilina kan ni a ka ɲi n'a man ɲi. An b'o de fɔ k'an k'a bilasira ten wa. A fɔra ten de. Voilà donc a b'a fɔ Jabatekɛ ye. A ka kafo fara a ka dɔ fara a waati kan wa a bɛ publicité min kɛ o bɛ dama tɛmɛ kojugu. Bon n'a taara publicité fɛnɛ na a bɛ nafila dɔrɔn fo ka sin k'a bila o man ɲi. Donc i ni Bokar kɔni ka vraiment kuma a ka di ne ye ko Bokar ka a dusu faga dɔɔnin ka a fɛnɛ quoi. Ko Bokar ka karamɔgɔ ye Daba Sini a ka karamɔgɔ ye Daba Sini kɛnɛ. Awɔ Bokar
ika karamɔgɔ ba ye daba ye Souleymane Kulibali ko tɛ ka bɔ Lassa Souleymane vraiment Ala k'a sara Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Kulibali a bɛ ka min ɲa jamana nin kɔnɔ wala aw yɛrɛ t'a dɔn ayiwa mɔgɔ ka taa ba tan ye bi min bɛ jɛgɛfɔ dɔrɔn de la mais wala halisa Ala k'a kɛnɛma mɛn émission in na amina yarabi Ala ka ka uniforme kɛ sɔrɔ fɛnw ye amina yarabi Ala kana juguntanya Ala kana jugu se Ala amin Ala k'a ka laɲiniw sabati amina a bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ ni kɛnɛya ni sɔrɔ ni labanko ɲumanya sira kan Ala k'a di aw ma amina yarabi Daba Ala fɔ Jabatɛ ye ko a ye n ka kuma lase a ma ka dɔ fara ka fɔ fɛn na et puis juma dɔw e bɛ min kɛ a ka dɔgɔ ayiwa a ko vision bɛɛ yɛrɛ de kɛra mais vraiment a bɛ émission tigɛ mɔgɔw la joona quoi ayiwa merci bien a b'a fɔ Jabatɛ a ka dɔ fara a ka wagati kan quoi mais hali ni a nana pause la a ka filafu dɔrɔn fɔ ka taa e yɛrɛ bɛ pressé Bokari la kuma caman ni Bokari ko k'a bɛ dɔ fɔ k'e k'a kɛ k'i bɛ k'i ka se nin ou bien i bɛ taa fɛn kɛ bon o nation mana kɛ i b'i to Bokari k'o la ban quoi puisque anw ye mɔgɔkɔrɔba ka Kulibali i ka kɔrɔfɔ ɲɛna donc ne b'i nommé bi ka kɛ directeur Bokari ka directeur ye Ala mɛn ne ko n tɛ n bɛ taa fɛn d'i ma dɛ carton d'i ma dɛ carton jaune assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allo Ndlobala aha i tɔgɔ ni jamu Musa Balo ko bɔ Razel la Musa Balo awɔ Razel Musa Ala bɛ samara jira na amina Ala bɛ samara jira na amina rabi k'an fara yi bɔ kan amin n'a ye kuma daminɛ ne hakili bɛ jigin bamanan de la awɔ a bɛ to k'i mɔgɔ hakili jigin cɛkɔrɔba la kojugu wala ni ne fɛn lamɛn dɔrɔn hakili bɛ jigin bamanan na parce que daba n'o tun bɛ ɲɔgɔn bolo tan de sisan seeri nana seeri bila l'o remplaçant nana a bɛnna yɛrɛ de couple bɛnna dɛ ayiwa merci bien awɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bolo mɛn ko la Ala ka jamana kɔlɔsuma amin a bɛ foli don merci bien an karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ maka Ala ka ɲuman na ya rabbi Oustaz Bare kɔni ni Ala sɔnna awɔ Ala ka ɲuman na amin Bokar i k'a dɔn karamɔgɔkɛ ye fɛn dɔ fɔ an b'a jaabi an bɛ se min na an b'o ɲɛfɔ i k'a dɔn ko tɔ a yɛrɛ ye Buwa Jabate tɔgɔ fɔ Buwa Jabate n'a jateminɛ kɛ o kan ka kɛ kɛcogo min na ko ka dɔ fara jɛmukan kuntala jɛnya kan o bɛ ɲɛmaso bolo n'o ye Buwa ye a kan ka dilan cogo min na ale de b'o dɔn nka a b'a k'a fɔ ko publicité caman bɛ tɛmɛ o publicité radio bɛ balo o de la n'o caman ma sɔrɔ yɛrɛ faama tɛ wari d'an ma anw ka jija ye an juru ka kolo ani minnu bɛ jɛ k'u ka publicité kɛ o wari ni min bɛ sɔrɔ courant bɛ sara ji bɛ sara baarakɛlaw bɛ sara an bɛ so min kɔnɔ luwanse la o bɛ sara donc n'a ko k'o ka dabila finalement baara bɛ gɛlɛya hali courant tɛna sɔrɔ bilen 20 24 76 29 allo oui allo pop Bokar dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo salaamaaleykum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh i tɔgɔ ni jamu ani b'a la k'an wele ka bɔ min alhamdulillah i tɔgɔ ani jamu Bakari Janjara ka bɔ Sirakɔrɔ Bakari Janjara o tuma i jamu ye jara min kɛ i bɛ siran na ka kuma wa allo an tulo b'i la ne tɛna min fɔ cɛ y'o f'i ma sisan ko dusu ka bon kojugu ni dɔɔni ma dusu in na daba de ye patron ye awɔ Jara Ala ka salut caya amin Ala ka hamdu nɔgɔya amin Ala k'an ka sarasiw kisi amin Ala k'an ka jamana suma amin Ala ka segin ni baara ɲuman ye amin merci bien amen ni mo batori ɲuman ye bɛɛ kɛ kelen ni amen ni mo batori ɲuman ye mɔgɔ b'a fɔ 20 24 76 29 salam alaikum wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di naam bisimila somɔgɔw bɛ an bɛ Ala tanu jɔn don kɔri baasi tɛ Muktar Buwarɛ ka bɔ Miɲan Muktar Buwarɛ ka bɔ Miɲan awɔ Miɲan bɛ min Miɲan bɛ Segu région na
ala commune Shibla. Ah, Shibla. Awo. Naam, bismillah. Mion. Awo. Antlobila. Ami ka lamɛn an mi a jɛgɛfɔ lamɛn joro arajo jɛjugu de fɛ. Émission ka d'an ye kosɛbɛ an bɛɛ sigilen don k'a lamɛn nin waati in na. O diyara n ye. An bɛ min fɔ o de ye tiɲɛ yɛrɛ la waati de ka surun an bɛ a lamɛn tan min kɔnɔ o ka surun an ma dɔɔnin. Ni dɔ sera ka fara kan o de ka d'an ye. Ayiwa baasi a fa bɛna. An bɛ dugawu kɛ ala ka musakaw nɔgɔya. Amina yarabi. ala ka cɛsiriw nɔgɔya. Ami. An ka jamana ala ka kolo suma. Ala m'o kɛra. ala ka basigi. Ami yarabi. Tu vas kanu kosɔn. Merci bien. Merci. Mba. « 24 65 29 le 20 24 99 24. Allô. Allô. Salam alaikum. Allô. Wa alaikum salam. Papa Ame ala tanu. Mba. I tɔgɔ ni jamu? Musa Tunkara Baboso. Musa Tunkara. Baboso. Baboso. O bɛ fan jumɛn fɛ? Basi foyi tɛ yen. N ko bɛ fan jumɛn fɛ? A bɛ Kɛnɛba mara la, Kidagili mara la. Ah ok. Musa, i bɛ kɛnɛ kɔnɔ? An kɔni ka foli d'aw ma dɔrɔn. Foli diyara an ye. Vraiment a ka émission kɔni vraiment a ka di yɛrɛ yɛrɛ de. Diyara an ye. Kunnafoni a bɛ jamana lafiya, a bɛ jamana bɔ bolo la. A bɛ dugawu k'aw ye, a bɛ timinandiya. Ami. Vraiment a bɛ fɔ timinandiya parce que n'i y'a mɛn ko jamana kunnafonidilaw de don. Siga t'a la. Surtout jamana bɛ bolo min kan sisan, kunnafoniya vraiment bɔ man di quoi. Awɔ. Wala an kɔni ka foli b'a ye. Foli diyara an ye. N balimaw bɛ Bamakɔ ye, Famakan Tunkara, a bɛ foli fɔ a n'a muso ye. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. K'o salima fɔ ani Kita. N balimakɛ fana bɛ yen, Daba Tunkara. Daba Tunkara. A bɛ foli fɔ a ɲɛna, k'a di timinandiya. Mba. Merci bien. Nche. Tunkara. Ɲɛdimi don, kɔnɔdimi tɛ. Armée Mali. 00 223 20 24 65 29 00 223 20 24 99 24. Radio Jekafo Sambe Foli Kene. Salam alaikum. Allô Anche. Pop. Nouvelle horizon Nyedankura, l'Express. C'est cadeau à Nigé, Karimou Keita, cadeau à président de la commission de défense et sécurité, Assemblée nationale, au Kaboué, député d'eau, commune de Est-ce que c'est le trop répondant à la Kadarosma? Allô, salam alaikum. Allô. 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 Allô, Jondo. Wa alaikum assalam. Jondo. Dawda Bardo. Kabomi. Kabo Sigu. Dawda, ibaraka la me femina o datuwi ka ke téléphone. Bɛka wele téléphone bɛka lamɛn arajo la. Ayi, i bɛ arajo de to yen k'a lamɛn téléphone na. I bɛ a lamɛn téléphone na. D'accord. Allô, Bari. Kɔri baasi tɛ yen, naamu. Ça va, somɔgɔw. Awa. I bɛ Segu fa jumɛn ye? Allô. Allô. I bɛ Segu fa jumɛn ye? Naamu. Segu fa jumɛn ye? Baasi foyi tɛ yen. Bon, non, ça va pas. Segu Marakala cercle la Shibla commune na. Ah, Shibla commune. Awɔ, an b'aw wele arajo Kanagara ka bɔ Joro. Merci bien, o diyara n ye. Awɔ, an ka foli b'aw ye. Bari. An ka lamɛnni bɛ s'aw ma kosɛbɛ. Nba. Awɔ, Ala ka san caman jira an na. Ala m'o kɛra. An bɛ da ɲinɛ k'o jira an na. Ya Rabbi. A jira ni sini kɛnɛ ye. Ala m'o kɛra. An b'aw lamɛn kosɛbɛ yɛrɛ de. Merci bien. Merci bien. Armée Mali. Kɛlɛ dusu ni a setigi. Lakanabaw. Aw minnu bɔra cɛnganaw ni masajamanabaaw la. Allo. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ foyi t'an na. I tɔgɔ ni jamu i b'a la k'an wele ka bɔ min? Kɔri baasi tɛ yen. Tɔɔrɔ t'an na. I tɔgɔ ni jamu? Daba Tunkara don wa? Daba Tunkara bɛ yen, a tulo b'i la. Kɔri baasi tɛ Daba la? Tɔɔrɔ t'a la.
alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu? N bɛ bɔ Sadio la, Seydou Djibo. Seydou Djibo Sadio la. Djibo i bɛ kɛnɛ kan? Kɔri baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ foyi t'an na. Ala ka seliw caya. Ami. Ala ka an ka sanw caya. Ami ami. San caman Ala k'o jira an na ni sini kɛnɛya ye. Amina yarabi. Ala ka jamana in basigi. Ami ami. Ala ka fan hɛrɛw caya. Ami ami. A gɛrɛ a masiba jugu Ala k'an kisi a ma. Ya Rabbi. Jamana in Ala ka basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Ami ami ami. Minnu daɲana a kɔnɔ Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Amina yarabi. Ala k'a bolo mɛn baara in na. Ami ami. Jɛkafɔ kɔni an b'o lamɛn yan Sadio la ka sabu kɛ radio Bambu ye. Radio Bambu. Ala ka mɛn baara in na. Ala ka a ka baara in bila kɔrɔ ni lafiya la. Ami. A kana bila bana ye, a kana bila sendimi ye, a kana bila ɲɛdimi ye, a kana bila tulodimi ye. Amina amina yarabi. Ayiwa jamana in Ala k'a kɔlɔsi. Ami. A kɔlɔsibaga ninnu Ala k'o kɔlɔsi. Amina yarabi. Surasi ninnu Ala ka se ni kunkɔrɔta d'u ma. Ya Rabbi. Nin y'a ka selima foli ye. A diyara an ye. Ani baraji. Aba. Merci bien. I ni ce. Nba. Farafina wasola ani Mali jamanaden hɔrɔn wasola aw kɛra bi tile 20 24 66 29 20 24 99 24. Allô? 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 Kɛlɛ dusu ni a setigi lakanabaw aw minnu bɔra cɛnganaw ni masa jamanabaw la san bayirika tabiyabaw ni a kodɔnnaw la farafina wasola ani Mali jamanaden hɔrɔn wasola. Allô? Aw kɛra bi tile. Allô, salam alaikum. Walaikum salam. Bismillah, jɔn don? Kɔri baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ foyi t'an na. Ça va, an bɛ Ala tanu, jɔn don? Dɛdɛ Zugo ye ka bɔ Sogolo. Dɛdɛ Zugo ye ka bɔ Sogolo. N m'a mɛn, i k'an kɔrɔta dɔɔni. Dɛdɛ Zugo ye ka bɔ Sogolo. Bɛɛ Zubo ye ka bɔ Sogolo. Sogolo tɛ ɲɔnɔ mara de la. Awɔ, ɲɔnɔ mara de la. Merci bien, Zubo ye bisimila. Kɔri baasi tɛ yen? An bɛ Ala tanu. Ala k'an ka sanw caya. Ala m'o kɛra. Ala ka jamana kolo suma. Ala m'o kɛra. Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Ami ami. An b'an sɔrɔ Choix la radio Gintan de fɛ. Radio Gintan. Choix la. Moro Kani Siribe a n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Olu de sababuya la an bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Jɛkafɔ la. O diyara n ye. Merci bien. Merci bien. Bakar, bisimila. Allo. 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 I tɔgɔ ni jamu ani b'a la k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ de Doja Kulubali. Doja Kulubali. Awɔ, ka bɔ Kalabankoro. Kalabankoro. Awɔ, Daba Cɔmɔgɔ Tunkara bɛ yen wa? A bɛ yan. Ko t'a la. Tɔɔrɔ foyi t'a la. An b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Jɛkafɔ émission bɛɛ lajɛlen. O diyara n ye. A bɛɛ ka d'an ye ka taa se ka kunnafoniba la ka taa se Burapele ma. K'an bɛ foli kɛ, an bɛ bamanan, an b'a fɔ Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa k'a ye, ani dɔrɔn min kɛra. Ami. Ani Madame Kuyate. Ami. Ninnu bɛɛ ye an baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw ye. Émission ka di, publicité tɛ se ka bɔ a la, parce que foyi tɛ sɔrɔ ni publicité tɛ. Awɔ. Amadu Ali Konare bɛ yan. A bɛ yen. A bɛ ka foli fɔ a ɲɛna. A b'a mɛn. Dabayi Kulubali. Masigeti. Des plans secrets protectrices et offensives contre les ennemis du Mali et de l'Afrique. Le 20 24 76 29 20 24 99 24. Allô? Salam alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. Bismillah. Radio Jɛkafɔ. Ayiwa. A somɔgɔw bɛ? An bɛ Ala tanu. Ani baasi tɛ yen? Ayi. Isufu Togola don. Ka bɔ min? Badalabugu. Yusuf Badalabugu. Awɔ. Ça va? Ne ta ye foli ye. O diyara n ye. Awɔ, Daba Tunkara Bukari Singiri Ba Jabata k'u ka di ne ye kojugu. Ko Ba Jabate Bukari Singiri Daba Tunkara k'u ka di ne ye kojugu. Ayiwa. Awɔ, ne b'a ka émission lamɛn. O tuma Bukari ko man di ye wa?
Ako waje gudu. Aba fe ka kuma de du da ayi koro ko famu. Aya famu. Awo. Merci bien. Awa do ni fara émission ku dala kan. Ayo anyame. Awo de kada. Ayo passe. Salam alaikum. Allô. Allô. Salam alaikum. Antle. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Tumorobe. Ambe ala tanu. Kan Baistara. Ambe ala tanu Jondo. Sulemani Banga. Sur la commune na Segu. Ama fo ko sebe. Foli jaranye. Waka émission kay ko sebe. O jamano. Do fara kunna maka. Aha. Korofo famuna. Baba na fulfa gara dura zo ma bela jide. O beba me. An braji ala fini kanodi. Amina rabbi. Tella ba ngondi. Amin. Ka jona tiga no ko ya. Amin amin. Da herimo no musa ko no ko ya. Amin amin amin. Ga shiga ba balawla. Amin. Kira nganu paso. Amin. An braji. Ama. Ini je. Allô. Somogo. Ito ni jamu. Aboto talumo jara. Ha? Ni terige. Aboto talumo jara. Mame? Aboto talum. Abdul Karim Jara. Awa. Kabomi? Abo Nyoro de Sahel. Kabo Nyoro du Sahel. Awa. Jara. Va. Ça va? Ça va. Ah bah, bismillah Abdul Karim. Atalo zone tawo tane ba. Aywa. No, aguzeze. Aywa. Dawa tondara venewa. Yo, nam. Adama. Bien. Abdul Karim vle. Dawa tondara. Nam. Ato da denezeba. Aha. Eni ezega abubataze. Abouakar. Awo, am flabia. Ouais, jarage andlo bila. Menande mbamo ayotoma. Yo. Awa. Aywa. Allo. Allo, nam. Tomo beri. Ambe ala tanu. Nse. Mba. Awa emission kadanye de. Ajaranye. Awa refana ko kadanye. Ala ka do faroka. Amin ya rabbi. Merci. Ne ba ito ni jamu. Amin ya rabbi. Ala ka sijani kena dauma. Amin. Ala ka o me angoro. Ala mukera. Amin ya rabbi. Ani baraji. Jana ko emission kan yere di. Ala ka kawi. Abi nyoro fanjme. Allô? Dawa tondara. Yo, Abdul Karim Jara. Well. Abi nyoron dugu kono, Awa abi nyoron dugu kono. Aywa, passe. Merci bien Jara. Merci. Koni mama sa. Ni mama sa. Sobuyo mama bima kote. Yo ma se sebuna valike. Salam alaikum. Antle. Allô? Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Jondo. Yiriba kane kaba diyo. Ha? Yiriba kane kaba diyo. Kane. Ba. Bismillah. Korba sola. Maraba. Bara mara jara foka da ko sebe. O jara nyure.
vraiment ma duwaga kɔnɔ ala ka sulciya ami ala ka hamna bɛɛ nɔgɔya ala m'o kɛra ala ka labanw ɲɛ ya rabbi ala ka hinɛ ka taabɔw la ami ala ka yafa kun ma ami ya rabbi silima radio tun sɔrɔ ka gɛlɛn fɛ kosɛbɛ ne vraiment ne yɛrɛ radio ko lamɛn sa tun bɛ san kelen bɔ ka da ka radio sub dalen dɔ lamɛn fɛ o kɛlen ka an ka di bɛɛ kosɛbɛ d'accord merci bien inche kane bar kuru sera shana nam n'a ko kɛlɛ ten an bɛ foli ta ka ɲɛsin lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ mali kɔnɔ walima minnu bɛ jamana kɔ kan i mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ i b'an sɔrɔ ni wali sira o sira ye an b'i fo i ka lamɛnliko ɲuman na an ye kuma min fɔ kɛnɛ in sigitɔ la o de ye bi sɛbɛnfura ma bɔ laadalako la ni sɛbɛnfuraw bɔla an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kaɲɛ 11 dana gosilen kɔ ni sanga 30 ye ka a saba ka sa fo ka taa se a kaɲɛ 13 ma wa bi ni i yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la sa min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ o bɛ Ahmed Jakite bolo n'o ye nɛgɛtigi ye YouTube ani Facebook o minɛ o bɛ maa min bolo o de ye Sylvie Dako ye ko tɛ ko Sylvie Vartan an bɛ a fo a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la a tulo b'a la ka foli se i yɛrɛ ma hali n'a sɔrɔla yɛrɛ fɔ dɔɔnin ka di ye Bokari i k'a dɔn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn u ka lamɛnliko ɲuman na Bakari k'i k'a dɔn an ye min kɔlɔsi kɔfɛ maa caman bɛ yen min ma se k'an sɔrɔ sabula an ma sɔrɔ ka bɔ kɔfɛ a bɛ faamuya sabula nɛgɛjuru sira sisan ma i k'a dɔn a ɲaaminen bɛ Bakari a mana tigɛ dawo da la i k'a dɔn radio jɛgɛfɔ a tɛ kɛ foyi ye i k'a dɔn lamɛnbaaw kɔ siga t'a la nin dama tɛ koyi Bakari ni minnu ma nɛgɛjuru sɔrɔ u se ka sɛbɛnni kɛ ka lɛtiri sɛbɛn k'a ɲɛsin ɲɛmaaso ma an b'a fɛ jɛmukan in ka kɛ tan an b'a fɛ nin ka don a la an b'a fɛ nin ka bɔ a la Bakari k'i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye jateminɛ ka kɛ min b'a to a kɛ ko ɲuman i k'a dɔn an bɛ se k'o kɛ lamɛnbaaw bɛ nisɔn bɛ diya cogo min baara i k'a dɔn waati kɔni min dilen don an ma a dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min nɛgɛ ɲɛ 20 an filɛ ka ni baroni min kɛ sɛgi bi k'o kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan jɔn ni dɔw kan Madani Ture bɛ fɔ ne kɔ sini ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ kan min ye jɛmukankura ye ni k'o boloda ni sɛbɛnfuraw kɛra bɔlifɛn ye o tɛ ni sɛbɛnfura yɛrɛ ma bɔ Bakari k'a n'a lajɛ ka baroni kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma i k'a dɔn ni dɔwɛrɛ t'e bolo kuma wɛrɛ bɛ yen ka fara kan ni kuma wɛrɛ tɛ yen lɛn an bɛ bi ta in bila Sylvie ale tun bɛ jaw la Ahmed Jakite k'a dɔn ale tun bɛ nɛgɛw la wa salam